dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odiba fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi ka numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye depo ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitini ye sama mone jini kuran bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka ngalon bɔnda folni tantoli ami olase aw ma ni wati na aw munu sɔgɔlen no ana ka sanga ni bi juma mɛ kalo kile 22 samba fila ni 26 aw bisimila ka wula na bamanankan kibaru kɔnɔ la an ka kunnafoni bakulaw dɔ bɛna tali kɛ kiriba minnu bɛ kɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye kojugubaw kiriw ye ko chambre criminelle o dayɛlɛli kunba kɔfɛ bɔlɔlɔsira kiriso ni o ye cybercriminalité olu fana ka session criminelle o baaraw ni donna bi sɔgɔmada na kɛnɛ mun ni a ɲamaya kun bɛ an ka jamana kiriko ni adamadenya akɛw la pasale ministre bolo Mamadu Kasoge CNT ɲɛma ale ye kalanso bisimila kalanso mun ni olu bɛ kɛlɛ kalan kɛ école de guerre a promotion duruna mun ni farafina jamana caman ma b'a kɔnɔ yasa ka kuma bɛn ni keleya kan CNT okumu kɔnɔna la halisa wasadenw olu ye kuma ɲɔgɔn kɛ musaka mun n'a kan ka dun an ka jamana kɔnɔ budget de l'État ka se ka o baaraw ɲɛfɔ jamana kɔnɔdenw ɲɛna ni ministre ka ko mun ɲɛsin bɛ sɔrɔ ko ma Aluseni Sanu ale tun bɛ o kɛnɛ kan marabolo kɔnɔna kibaruw nata ni an ye kɛɲɛbakaw fɛ yen nɔ DCC bolofara mun bɛ olu ye minɛn dɔw jɔ ni minɛn mun ni olu tɛ sariya kɔnɔ masinakaw ye duwawu don ni seli kɛ ka ɲɛsin bɛn ni kɛlɛ ma an ka jamana o lahalaw la kɔkan kibaruw nata ni an ye Senegalikaw fɛ yen nɔ Senegali premier ministre Ousmane Sonko ale tun bɛ wasabulon kɔnɔ bi a ye kuma caman f'u ye nka a y'a yɛrɛ k'a fɔ ko gɔrɔjɛgɛniya cogo si la Senegal jamana tɛna se ka sɔn o ma wa u bɛ a kɛlɛ cogo sugu bɛɛ lajɛlen na Amérique ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ ka ban Pakistan kaw ka maa mun tɛ fɔ ni kan bɛɛ la ale bisimilara bi sɔgɔmada in na Iran kɔnɔna la yasa ka kuma ɲɔgɔn bolo la ninnu de an ka wula in na kunnafoni la kumabaw dɔw ye an bɛna kunnafoni wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka nin bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman. Cybercriminalité ni o ye kiribon kɛrɛnkɛrɛnnen mun bilala sen kan wale minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ ka se ka o koɲɛw kɛ o procureur ni o ye Adama Kulibali ye o y'u ka chambre criminelle ni o ye session criminelle ye kojuguba minnu bɛ kɛ ko a tako fɔlɔ o baaraw de ni donna kunungo alamisa mɛ kalo tile 21 kɛnɛ mun ni a ɲɛmaya kun bɛ an ka jamana kiriko ministre bolo ani adamadenya akɛw la pasali Mamadu Kasoge ko chambre criminelle mun filɛ nin ye ni o baarabaw dayɛlɛla session criminelle kɛrɛnkɛrɛnlen mun ni bɔlɔlɔsira kɛlɛli kiriso olu ye a ta cybercriminalité ko a bɛna boli sɛbɛnfura 8 ɲɔgɔnna kan wa ko o sɛbɛnfura ninnu na o bɛna sɛgɛsɛgɛliw kɛ k'a lajɛ réseau sanfɛ bi kojuguba minnu bɛ kɛ ka se ka olu kiri bawo ko n'i ye bɔlɔlɔsira ta k'a lajɛ bi na kojugu ani fo ka taa se nɛnijugu kɔrɔfɔw ani gosili ni a ɲɔgɔn walew ani fɛnɛ maa minnu bɛ k'a ɲini ka jamana senkɔrɔma cɛ ko o walew cayara kosɛbɛ o de la ko ni session in kɔnɔna la ni o ye
cybercriminalité ka session ye u bena ɲɛsin koba minnu ma o dɔw bɛ tali kɛ nɛniw b'a la ka foroba nɛniw kɛ bɔlɔlɔsiraw sanfɛ nɛni jugu ani fɔ ka taa se kuma jugu ma bɔlɔlɔsira sanfɛ ani fɔ ka taa se ka maaw ka fagali menace de mort ka bagabagali daw kan k'a fɔ k'u b'u faga bɔlɔlɔsiraw sanfɛ ko o kiiri dɔw b'a kɔnɔ ani fɔ ka taa se maa minnu bɛ maaw gosi réseau sanfɛ ni o ye escroquerie ye maa minnu bɛ yen nɔ ni bɔlɔlɔsira sanfɛ informatique olu bɛ maaw ka maramafɛnw ani fɔ ka taa se maaw bololafɛnw ka o ndaraki u la ni gosili sira ye escroquerie ani fɔ ka taa se ko maa minnu bɛ u ɲɛsin jamana marabagaw ma k'u ɲɛsin jamana ma k'u ka jamana firi ni o ye atteinte à la sûreté de l'état ye ko u bɛna ɲɛsin o fana ma o wale minnu bɛ kɛ bɔlɔlɔsira sanfɛ ko bɔlɔlɔsira kiiri u ka nin session in ta ko fɔlɔ in a bɛna ɲɛsin nin wale damata ni a damata de ma ko nin ye ko kura ye cybercriminalité maaw ka bolokanbaw nin y'a ta ko fɔlɔ de u b'a yɛrɛ k'a fɔ ko kiiri bɛ ka yakubaya an ka jamana kɔnɔ ka kiiri bonya ani fɛnɛ ka kiiri bila ka a lakɛɲɛ bɛɛ lajɛlen ye maa mun mana ko mun kɛ ko mana bonya ka se hakɛ mun ma a ka kiiri fana kan ka se o hakɛ de la wa ko a fana bɛna kɛ sababu ye kiiri mun ni olu gulongulonnen don ka o kiiriw bɛɛ lajɛlen lateliya yaasa kiiri ka se ka kɛ ka jaabiw bɔ ni wulikajɔw k'a bɛ ka bolola bawo ko diɲɛ bɛ dangu min kan bi ni bɔlɔlɔsira kɛn bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen minɛ bɔlɔlɔ fanga bon kosɛbɛ o de la réseau sira ni internetu tɔmi sigilen n'o kan kosɛbɛ ka se ka wale jugu minnu bɛ kɛ yen damatɛmɛ walew ka olu kiiri nin baara bɛna don o kɔnɔna la an ka CNT ɲɛmaa ni o ye général de corps d'armée Maliki Jaw ye ale ye kalanso maaw bisimila ni o ye kɛlɛ kalanso ye ko école de guerre a promotion duruna maaw olu ni CNT ɲɛmaa kunungo mɛkalo tile 21 u taara bɔ CNT jabala la ko in kɛra ka CNT maaw to u ka session kɛnɛ kan CICB kɔnɔna la ɛrɛmɛ k'a fɔ ko an ka jamana CNT ɲɛmaa dankan fɔlɔ ni o ye Ameyi Fune Mahamadan ye ale tun bɛ ni kulu ɲɛma ani fo ka taa se commission de défense ani sécurité protection civile olu ɲɛmaw bɛɛ lajɛlen général division Umar Dawo ale fana tun bɛ nin kɛnɛ kan ko école de guerre o bɛ tali kɛ kɛlɛ kalanso bɛn ni kɛlɛya kɛlɛ fɛlaw o kalanso mun bɛ an ka jamana kɔnɔ wa ko a kalanso in na jamana caman de maaw kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a la yan nɔ ni o dɔw bɛ tali kɛ Burkina Faso Cameroun Guinée Conakry Maroc Niger Tchad Togo Sénégali ani fo ka taa se malidenw yɛrɛ ma o b'a yɛrɛ k'a fɔ kalanso in a bɛ bɛɛ lajɛlen ta wa a maaw ka ca kosɛbɛ ko nin baara in bɛ tali kɛ hakilina bala o de ye farafina gun kan an bɛɛ lajɛlen ka se k'an ka hakilinaw kɛ kelen ye ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ fɛlɛ minnu bɛ an bolo ka fɛlɛw fara ɲɔgɔn kan an bɛ se ka jugu kɛlɛ cogo min na ka kɛlɛw labɛn yaasa ka se ka bɛn ka o sinsin o kɛnɛ in kan an ka CNT ɲɛmaa Maliki Jaw yɛrɛ k'a fɔ ko a bɛ mun fɔ kalanden ninnu ɲɛ u bɛ ka baara ni wulikajɔ mun kɛ u jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ bawo jamana bɛ gun mun kan bi diɲɛ bɛ lahala min na bi bɛɛ mago bɛ kɛlɛ de la maa ŋaniya jugu minnu bɛ fɛ ka tasuma wuli diɲɛ kɔnɔna na bi ni o ye bamaciya waleɲuman kɛlɛtigilamaw ye bɛɛ kan ka ɲɛsin olu kɛlɛli de ma wa ko fɛlɛ ni wulikajɔw bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɛsin ka terrorisme de kɛlɛ ko in kɛlen ka sanga ni CNT maaw olu ka session dayɛlɛ ye maa minnu taara kɛnɛ kan ni o ye école de guerre maaw ye u y'a yɛrɛ k'a fɔ u ye fɛn caman faamu wa CNT maaw bɛ baara kɛ cogo min na u ye a bɛɛ lajɛlen faamu wa CNT ɲɛmaa ye jigisigi d'u ma k'a fɔ CNT ka daba yɛlɛlen n'u ye kuma o kuma yaasa u bɛ se ka taa ka wulikajɔw kɛ u mago bɛ fɛn minnu na ka se ka faamuyali sɔrɔ ka o ko o la sabati halisa an bɛ to CNT kɔnɔna la ka sanga ni CNT maaw kan ka lakɔlɔsili mun kɛ ani gouvernement maaw kan ka taa kuma mun ɲɛfɔ o siratigɛ la CNT maaw kunungo u ka session dayɛlɛli fɛ ni o ye session d'avril ye a plénière ni o kɔnɔna la a yɛrɛ mɛ k'a fɔ u kumana sɔrɔ ko kan kosɛbɛ kɛnɛ mun kan ni sɔrɔ ko ministre d'État Alsenu Sanu ale tun bɛ o kɛnɛ kan ko budget d'État san 2023 a sɔrɔ taara sira mun fɛ a donna da mun fɛ o kɛnɛ de kan CNT maaw u ye kala ta ka a bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ maaw ye a sɔrɔ siraw bɛɛ lajɛlen kalata kɔnɔna la CNT maa 124 olu de y'a yɛrɛ k'a fɔ ko u sɔnna a ma wa maa si ma fɔ ko ale tɛ sɔn a ma maa si fana ma i yɛrɛ minɛ ni o ye abstention ye ko nin wale in nafa ka bon kosɛbɛ a ka kan gouvernement maaw u ye wulikajɔ ni baara mun kɛ ka na ka a yira CNT maaw ɲɛkɔrɔ o siratigɛ de la Alsenu Sanu ale nana baara mun kɛra budget d'État jamana ka nafolo san 2023 nafolo mun kɛra ka jamana la baara ka a don cogo ni a taasira bɛɛ lajɛlen k'a ɲɛfɔ ko nin bɛ
talikɛ jɛlenya ani fo ka taa se kileniya jamana nafolo ta yɔrɔ bɛɛ lajɛlen CNT maa minnu bɛ jamana kɔnɔdenw olu tɔgɔ la a ka kan ko kɔmasegin ka taa kɛ CNT maaw ye yaasa o kɔmasegin fana ka se jamana kɔnɔdenw ma malidenw k'a dɔn k'a fɔ an ka jamana wari bɛ k'a labaara cogo min na Aluseni Sanoya yɛrɛ k'a fɔ ko nin baara in jamana ɲɛtaa don wa jamana mara kɛcogoya ɲuman don waati ni CNT maaw mago jɔr'o la u labɛn bɛ k'a ɲɛfɔ u ye jamana ka nafolo bɛ ka taa don da fɛn fɛ a ka se ka jɛya maliden bɛɛ lajɛlen ye baarako sira fɛ muso 100 ɲɔngɔ yɛrɛ la k'a fɔ ko kalanbulon kɛra olu de kun bayɛlɛmaliko minnu bɛ taa an ka dumunifɛnw ani sɛnɛfɛnw ma o hakilina minnu ni a bɔra an ka jamana baarako ni baara kalanw minisiriso olu ka bolo kan ka fara Fonds d'appui de formation professionnelle et d'apprentissage n'u b'a wele ko FAPFA olu de ye ni musaka bɔ muso 100 mun filɛ nin ye ko u ye olu bilasira ka kalanbulon kɛ u kun u bɛ se k'u ka bayɛlɛmaliw kɛ cogo min na yaasa ka dɔ ta u yɛrɛ ye u ka se ka kɔkɛw dɛmɛ du kɔnɔna baaraw la wa ko nin wulikajɔ in a bɛ tali kɛ an ka jamana ɲɛmaaw kɛmɛ ka baara mun bila sen kan ni o ye musolakaw ka se ka dɔ kɛ u yɛrɛ ye ani fo ka taa se minisiriso min ka ca ɲɛsin bɛ baarako ni baara kalanw ma ale y'a yɛrɛ k'a fɔ wulikajɔw bɔnnen don u fɛ yaasa ka se ka baaratan kɛlɛ an ka jamana kɔnɔ ko nin hakilina in a bɛ don o de sira fɛ kunnafoliko sira fɛ kunnafonidilaw ka cakɛda mun bɛ ni ale bɛ kunnafonikow lakɔlɔsi autorité de la communication aki maaw olu y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna kunnafoni sira mun bɛ bɔlɔlɔ sira fɛ ni o ye bɔlɔlɔ sira arajow ye web arajow fo ka taa se maa minnu bɛ télé la arajo sanfɛ web tvw ko ka olu ka sɛbɛnfura d'u ma k'u lakɔlɔsi u bɛ se ka lakodɔn cogo min na aki maaw y'a yɛrɛ k'a fɔ k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ san 2026 ko baara in bɛ bila sen kan aki ɲɛmaayaso u y'a yɛrɛ k'a fɔ cikan dɔ senfɛ k'u bɛ kunnafonila bɛɛ lajɛlen ladɔnniya minnu bɛ arajow la bɔlɔlɔ sira sanfɛ ani minnu bɛ web tvw la k'a yɛrɛ k'a fɔ ko sɛbɛnfura jɔnjɔn bɛ u la an bɛ waati min na ko bi bɛɛ lajɛlen ka se ka taa i ka sɛbɛnfura in ta aki o fan fɛ ka sanga ni sariya sen min b'o bolo ni o ye sariya sen 5nan ye ko b'a yɛrɛ k'a fɔ bɔlɔlɔ sira ninnu u bilali sen kan ani fo ka taa se o labaarali a kan ka kɛ ni sɛbɛnfura dɔ de ye bɛɛ lajɛlen ka taa u ka o sɛbɛnfura ta o de b'a to o bɛ se ka lakodɔn k'u kɛ kunnafoni sira ye wa ko k'a daminɛ juin kalo tile fɔlɔ la da bɛ yɛlɛ bɛɛ lajɛlen ye aki ka da bɛɛ ka se ka taa o sɛbɛnfura in ta ka u bila sariya kɔnɔna la kalanko sira fɛ an bɛna taa san kunbɛli baaraw la ni o ye kimɛliw ye o kalanko kɔnɔna de la minisiri min ka ca ɲɛsin bɛ kalanko ma ni o ye Amadu Sisa Vane ye olu ye baroda dɔ sigi hakili falen kɛnɛ mun n'a kɛra kununko alamisa mɛ kalo tile 21 fɛn mun ye kunnafonilaw olu caman tun bɛ a kɛnɛ kan ka kunnafonilaw wele kunnafonidi baro déjeuner de presse ka kuma k'a fɔ maaw ye kalan kuncɛli kimɛliw examenw bɛɛ lajɛlen san 2025 ka taa se san 2027 o kuncɛliw la k'u ye fɛlɛ bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka daminɛ kapuw la defu bagi examen fɛn fɛn kan ka kɛ ko baaraw bɛ ka bolo la k'a ye bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i labɛn k'a fɔ ko kalanko ɲɛmaaw minisiriso u ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati wa laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye kalandenw ka se k'u ka san kunbɛn hɛrɛ ani baden na kibaru tɛ fan fɛ ka sɔrɔ ka tɛmɛ n'an ka kibaruya tɔ ye. aw bisimila hôtel lafiya la n'i ko hôtel lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel lafiya hôtel lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bɛ jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲɔngo hôtel lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel lafiya référence do. segukaw fɛ yen nɔ ajikadi maaw olu ye baroda dɔ sigi ka kɛ sangalaw ta cɛnniw inondation kan
o kɛnɛ mun kana yɛrɛ la k'a fɔ ko ka wele bila sigida den bɛɛ lajɛlen ma bɛɛ bɛ se ka kɛ bɛn ni keleya basigi ye ani fo ka taa se samiya waatiw fasodenɲumanya kanu bɛ dɔn faso la sanuyali ani faso baaraw la ka sɔrɔ musaka tɛ mun na ko o de la bɛɛ kan ka kɛ basigi karamɔgɔ bɛɛ k'i ka sigidaw furan k'u jɛya n'o kɛra ka kanifɔw ka olu labɔ ka se ka ji tɛmɛsiraw k'u labila yaasa samiya kɔnɔ ji kana tiɲɛni kɛ maa si fɛ yen nɔ kebakaw fɛ yen nɔ DCC bolofara mun bɛ yen nɔ ka sanga ni mɛ kalo tile 19 ye olu ye minɛn dɔw jeni minɛn mun ni o minɛna n'u ma kɛ sariya kɔnɔ la bawo ko ka sanga ni DCC bɛ wuli ka jɔ mun na minɛn minnu tɛ sariya kɔnɔ walima dɔw kuma tɛmɛnen don o dati falen don o siratigɛ la k'u ye wuli ka jɔ boloda yaasa ka se ka o minɛn ninnu ka o minɛ a minɛbagaw la wa ni minɛn ninnu minɛna o kan ka tiɲɛ cogo min na o siratigɛ la u ka minɛn jeniyɔrɔ minnu bɛ yen DCC maaw u taara ka se ka taa ni minɛn ninnu jeni i n'a fɔ a kan ka kɛ cogo min na kulukorokaw fɛ yen nɔ wulikajɔ dɔ kɛra ka se ka kalandenw wele bɛɛ lajɛlen k'i janto kunnafoli cɛjuguw la ani kunnafoli mun ni a bɛ maaw lafili kunnafoli jatigitanw projet kunnafoli latika olu de ni hakilina in bila sen kan u y'a yɛrɛ k'a fɔ ko a baara bɛ kɛ kalanso kɔnɔnaw la k'a yira kalandenw na k'a fɔ an bɛ réseau ko tile mun na bi kunnafoli fɛn bɛ bila réseau sanfɛ fo maaw k'a sɛgɛsɛgɛ ɲumanw b'a la nka a kolonw bɛ se ka maaw lafili yaasa ka se ka kolon kunbɛ cogo dɔn o de la nin kalanbulon kɛra u kun u bɛ se ka kibaruya ɲini sira minnu fɛ sira minnu jɛlen don ani sira minnu ni bɛɛ lajɛlen ka danaya bɛ u kan ka o yira kalandenw na u ka se ka kunnafoli ɲini u sanfɛ n'o tɛ ko bɔlɔlɔ sira tɔ minnu bɛ yen nɔ u k'u janto a caman na tɛ u bɛ kunnafoli jugu ani fo ka taa se kunnafoli jatigitanw ka maaw lafili ko kalandenw ka u janto o la kosɛbɛ Masenakaw ye seli ni alikuranɛ sanuman kalanni kɛ ka sanga ni kunungo alamisa mɛ kalo tile 21 ka ɲɛsin an ka jamana ma bɛn ni keleya o kadara kɔnɔna la madrasaso min bɛ yen ni o ye Sabili Saadati Elisamiya olu de ye nin wulikajɔ in kɛ kalanden cɛman fara a musomanw kan olu ye nin kalanbulon ɲini ani duwawu kalanw kɛ ka ɲɛsin an ka jamana ma bawo ko jamana bɛ lahala min na ko bi a silamɛ bɛɛ lajɛlen u ka kɛlɛkɛminɛ mun ye o de ye ala wele ni duwawu kalan ani alikuranɛ sanuman kalanni o de la u y'a ɲɛsin kosɛbɛ bɛn ni keleya ka sinsin an ka jamana kɔnɔ korokaw fɛ yen nɔ wulikajɔ dɔw kɛra ka maaw kunnafoli kosɛbɛ yaasa maaw bɛ se ka kisi ka bɔ sirabankasara kɔlɔlɔw ma ko journée de sensibilisation bawo ko siraba kan ka labato de fɛɛrɛw ni dabaliw de bɛ ani sariyaw de bɛ siraba la bɛɛ lajɛlen kan ka o lakɔlɔsi o bɛ kɛ sababu ye sirabankasaraw bɛ dɔgɔya ha ka ja k'u ban pewu ka maaw ni nakisi association des jeunes et des pères de gouvernance olu de hakilina kɔnɔna la u ye wele bila maa caman ma ka se ka hakili falen ni dɔnta kawaraw kɛ u ye ko cogo min na sirabankasara mun bɛ kɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ ani na ko o kɛlɛ pewu ka bɔ maaw kan Kucalakaw fɛ yen nɔ lapasali kulu ni o ye sɛndikaw ye u ka ɲɛmaw kalanbulon ni hakili falen-falen kɛnɛ kɛra u kun yaasa u bɛ se k'a dɔn k'a fɔ hakɛ ɲini ni o ye sɛndika ka lapasali ye a kan ka kɛ ni sariya mun ye wa ko sariya ɲini kɔnɔna la hakɛ ɲini kɔnɔ sariyaw de b'a la minnu kan ka labato ka sanga ni bi mɛ kalo tile 22 ye a baaraw kuncɛla Kucalakaw fɛ yen nɔ ko sɛndikaw k'a dɔn k'a fɔ laɲini ye tiɲɛ ye wa nka laɲini bɛ kɛ kuma mun kɔnɔ walima laɲini kan ka bila jamana kanu de kɔnɔna la fɛn bɛɛ lajɛlen kɔnɔ jamana kanu kan ka bila a bɛɛ lajɛlen sanfɛ ko ka sanga ni lafasalikɛlaw ka wulikajɔw ye u kan ka tɛmɛ sira ni sira jumɛn fɛ u man ka lapasali ɲagami ko mun na ni o ye jamana senkɔrɔmacɛli walima politiki ko ni sira wɛrɛw ka o ko fɔ k'o ladɔn sɛndikaw ɲɛna k'u ka baaraw ka kɛ sariya kɔnɔ ani baaraw fana ka kɛ basigi ni bɛn o siratigɛ fɛ kibamete fan fɛ ka sɔrɔ ka taa an ka kokan kibaru kɔnɔna la. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Kokan kibaru Senegal jamana Premier Ministre Ousmane Sonko ka ale to wasadenw ɲɛkɔrɔ ka sanga ni mɛ kalo tile 22 ye a y'u ka ɲininkaliw caman jaabi jamana lahalaw ani kibaruyabaw kan o kɛnɛ kan Ousmane Sonko y'a yɛrɛ k'a fɔ
ko Senegali jamana ka gorjigani ko kɛlɛ ni jamana dɔw bɛ ka o kɛ ko wɛrɛ ye walima k'a fɔ k'u bɛ damatɛmɛ ta k'a da Senegali jamana kan u ka nafolo tɔgɔ la k'u bɛna ni gɛrɛntɛw ye ko bawo ko Senegali jamana bɛ ka gorjigani de kɛlɛ wa ko jamanaw k'a dɔn k'a fɔ Senegali jamana tɛna foyi de bila nin ko in na k'a fɔ k'i bɛna ni nafolo de ye ka na olu bɔ u taabolo fɛ k'o kuma t'a la ko wa sariyaw bɛ ka kologiriya yaasa gorjigani siya sugu bɛɛ lajɛlen a ti bɛn Senegali jamana kɔnɔ nin wale in ka kɛ wa ni maa mun nana la a ɲangini berew o bɛ ta wa ɲangini berew dɔ bɛ ka fara a giriya kan diɲɛ don o don Sudanisiri jamana kɔnɔna la nanzarala jamanaw ka lasigiden minnu bɛ yen olu jara ka cikan bɔ jamana 19 olu ka amasadu ka yɛrɛ k'a fɔ ko Sudanisiri jamana bɛ fɛ ka yɛlɛma bɛ don sariya dɔ de kɔnɔna la ko olu ma jɛn ni o ye bawo ko sariya in de kun tara mun kɛra sababu ye ka na ni bɛn ni kɛlɛ ye Sudanisiri jamana kɔnɔ ko accord de paix a taara san 2018 ko o kɔnɔna de la ni jamanakuntigi mun tun bɛ yen nɔ o ye Salva Kiir ye ani fo ka taa se jamanakuntigi dankan olu de bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin sariya in bila sen kan ko wa sariya kun kɛra sababu ye ka se ka guerre civile mun tun bɛ Sudanisiri jamana kɔnɔ n'a daminɛna kabi 2013 2018 ko bɛnkan in de kun kɛra sababu ye ka se ka o kɛlɛw ban nka ko ambassadeur ɲɛ b'a la k'a fɔ bi Sudanisiri jamana bɛ fɛ ka dan siri o bɛnkan in de la accord de paix o de la ambassadeur 19 yɛrɛ k'a fɔ olu tɛ jɛn n'a ye accord de paix in ka se ka datugu nin cogoya in na tantɔn Surafiriki jamana kɔnɔna la u bɛ ka wulikajɔ boloda yaasa sɛbɛnfura tɛ maa minnu bolo ka o tungarankew gɛn ka b'u ka jamana kɔnɔ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko jamana wɛrɛw maaw minnu ye maa 10 ani maa camanba o ye olu de gɛn ka se ka bɔ u ka jamana kɔnɔ ko in daminɛna a bɛ waati jan bɔ kabi arabadon o y'a yɛrɛ k'a fɔ k'u ka yɔrɔ min bɛ yen nɔ ni o ye Durban ye Afrique du Sud maaw u ye wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka maa camanba de gɛn ka se ka walasa u ka jamana kɔnɔ bawo ko fɛlɛ de bɛ u bolo u ye fɛlɛ mun ta to kana taa o kɛlɛli kama Maroko jamana la ko so dɔ forona n'a kɛra sababu ye ka maa 9 bɔnɛ a nin na a yɛrɛ k'a fɔ ko in kɛra ka sanga ni kunungo alamisa ye u ka dugu bɛ ni o de ye Fez ye Fez kɔnɔna la yɔrɔ in dugukolo ka maga de san bɛ tiɲɛni kɛ yen kuma bɛɛ dugukolo ka lamalamaw de kɛra sababu ye ka se ka ni immeuble in sangasoba in ka a foro ni ka maa 9 in bɔnɛ a nin na u y'a yɛrɛ k'a fɔ u ka cikan minnu bɛ kunnafoni sira minnu bɛ yen nɔ ko wa ko dɔ bɛ se ka fara bilan kan o de la ko bɛ ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ yaasa maa minnu ni olu joginna ni dɛmɛ bɛ se ka d'u ma cogo min na ka u labɔ Espagne jamana y'a yɛrɛ k'a fɔ ko wulikajɔw ko o bolodan bɛ u ka premier ministre kɔrɔ o nɔfɛ kiiritigɛlamaw y'a yɛrɛ k'a fɔ ko nin premier ministre kɔrɔ in ko kabi mɛ kalo tile 19 ni o ye José Luis Rodrigo ye ko a ye wulikajɔw bolola basigi cɛn caman bɛ yen politiki ko bɔnakun kan a nɔyara o ko la lamalamaw ka ɲɛsin jamana marabagaw ma ko ka maaw la funteni o siratigɛ la kiiritigɛlamɔgɔw yɛrɛ k'a fɔ nin premier ministre kɔrɔ in o bɛna fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ ka a wele bɔgɔ jɛnɛ na yaasa a ye wale mun kɛ basigi cɛn na ka taa i jɔ o kun kɔrɔ Amérique jamana ɲɛmaa Donald Trump y'a yɛrɛ k'a fɔ olu kun kɛ mɛ ka sariya dɔw ta ko intelligence artificielle kama Amérique jamana kɔnɔ nka u ɲɛ b'a la k'a fɔ n'u ye o sariya in ta a bɛ sɔn ka intelligence artificielle maaw dɛsɛ k'u ka baaraw kɛ ko diɲɛ dun bɛ lahala min kɔnɔ bi u tilala k'a ye k'a fɔ u ka nin sariya in to a nɔ la ko bawo ko diɲɛ jamanaba wɔɔrɔ bɛ yen i n'a fɔ chinois olu bɛ ka diɲɛ sugu bɛɛ lajɛlen ni ɲɛtaa fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ ni IA ye o siratigɛ la olu tun bɛ fɛ ka sariya mun ta ka IA fɛgɛya ko o bɔra ma intelligence artificielle ko a jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ jamana ɲɛmaaso ɲɛ b'a la k'a fɔ n'u ye nin sariya in to yen n'u ye nin diɲɛ sɔrɔcogo sira in to yen a bɛ kɛ sababu ye ka baaraw yakubaya ani ka ɲɛtaa ka o bɔ Amérique jamana o kɔnɔna la Pakistan kaw ka maa mun bɛ cɛ fɔ ani kanbɛ la Amérique ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ ni o y'u ka kɛlɛko ɲɛmaa dɔ ye ale ye bisimila minɛ Iran faaba kɔnɔna la ka sanga ni bi sɔgɔmada in ye a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko yaasa kumaɲɔgɔnw ka se ka kɛ Amérique ni Iran mugu ni kisɛ ka jɔ Pakistan de kɛn bɛ baba kumandan ye o ni ɲɔgɔn cɛ ka se ka cɛ fɔ ani kanbɛ sinsin o siratigɛ de la ni maa kofɔlen ale sera Iran jamana kɔnɔna la ka se ka taa kumaɲɔgɔn kɛ ko wa u ka laɲini ye mun ye k'a ɲini Amérique ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ mugu ni kisɛ ka jɔ fo ka taa se o ni Israël ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la Amérique ni Israël ko k'a laɲini k'a fɔ Israël ye bɛnkanw bɛ sɔrɔ kuma dɔw la Amérique ni Iran ni ɲɔgɔn cɛ mais i b'a sɔrɔ Israël bɛ ka sosoli kɛ halisa jango a dɔw bɛ kɛ ka ɲɛsin Liban jamana ma ko olu bɛ ka laɲini mun kɛ kɛlɛ ka se ka ban kudayi kudayi jamana ninnu bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ
an bɛ kunnafoli kuncɛ ni iji ye ijiladen minnu ni olu bɔra ba maliba kɔnɔ yan nɔ ka taa ɲina iji la yɛrɛ mɛ k'a fɔ ko nin waati in na ko gɛlɛya fanba o tɛ u kan tentɔ u ka kɔɲɔw ka ɲi nka ko maa kelen kɔni o nin tora a la bawo ko n'i ye gɛlɛyaw ta k'a lajɛ a kunba i b'a sɔrɔ k'a fɔ wulikajɔw bɛ ka kɛ iji ɲɛmaw fɛ maa mun bɛ ijiladenw ka kɔɲɔw kunna ni o ye délégué général ye Dr Abdul Fatah Sise ale y'a yɛrɛ k'a fɔ ka sanga ni mɛ kalo tile 20 ye ko ijiladen minnu bɛ yen nɔ u bɛɛ lajɛlen bɛ lahala ɲuman kɔnɔ wa k'u bɛ ka fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ k'u sɛgɛnnu damayira kɛ ni maa minnu banana ka u furakɛ u ka dumuniko n'u ka taamako nka ko adamaden baara ti dafa i n'a fɔ ɲɛnamaya ko ye cogo min na maa kelen ala ye o ka kalifa minɛ a la Mali ijiladenw cɛma ko n'o tɛ a tɔ kɔni transport hébergement dumuniko u bɛ ka wulikajɔw kɛ yaasa malidenw ka se ka u ka ɲina iji kɛ lafiya kɔnɔ la maa min ni o fatura ko Jakarija Bamba a sisanga tun bɛ san 75 la wa ko u ye o maa ye k'a ka janaja bɛɛ lajɛlen kɛ Medine cimetière kɔnɔna la an ka wula na kunnafoli bɛ kuncɛ nin yɔrɔ de la ka aw fo ka koɲuman dɔn aw minnu kun sɔgɔlen don an na ani ce ja ni sugantili la a y'aw sɔgɔlen to an na nɛgɛ kɛ 21 ani Kasim Tarawele ɲɔgɔn sɔrɔ kibaruya wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ ko k'an bɛn nɛgɛw tun bɛ ka yira aw la ja ani nɛgɛ karafe o tun bɛ Keba Jalo bolo a k'an bɛn bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la